sirifi wayo sirifu بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف التي في لجبو أموفن إسلامك فلينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مولودي كان نسوديا ني على كرا محمد كبانغلي سان يلمانينا جوي صلى الله عليه وآله وسلم وبلا جرين بيسيخو كلا بيبي تايرا نيكا إيرا o hukumu konnala sibirido janvier kalo kile mugan san bafla ani tan ani shegin anga khalifa no ye ali sangare ale mauludu keneba si akaso yirimajo ma chaman tume akene kan ankara mola ani munu nana kana uka nisoriya fara ankara mogotaka madam ba maria traore ani madam dabitaw aisha dabitaw uri walandadi amma ala kira kula sallallahu alaihi wa sallam masa minye dukolo dak manamina aya klaflay ji ani gerekana ayaka nabi nyuman ke o flala son herema de kanu ye gerekana a segera ka o klache kene infene gerekana ka danfen sabake o ka o saba fenena ayaka nabi nyuman bo ula son herema la no ye jineni adamade ni bakaw ye ayaka nabi nyuman bo adamade una min kafsali flatoy olu fele chela adamade un chela anana jonu kelenkele konu fusayani Mustafa ka fusamantiya no de arabu ye alolu fene fusamantiya adamaden tonchela ni alakira ka fusamantiya ne lambe baga arabu be fene tere aye arabu jumain kelenkele konu sukanti o de kureshikawe kureshika bene fene te ay joni sege sukanti kureshi uchela no ye Mustafa ka bonai o de bani hashim hashim dew ayolu kerenkere ko lu bonya ni Mustafa yi ka bo olula hashim de men fele kodo Abdul Muttalib aye alakira bo ola ko bonya ni oye Abdul Muttalib de men kodo ayo sukati ko fele bonya ni alakira bangeli o de Abdullahi kasoroka che Salman Bayimbo Abdullahi la ko togo da ka kanu nyogon ama yin Allah Taala fe ka ala kira ke munde ye ka ke mu'minu ka waso bay ka ke jumenye ka ke jieni alkiyama ka waso bay ka ke jumenye ka ke ala mogo ka fajiri kene ama yin Allah Taala fe akaka kisina ka nema jidi aka ana somo ani mama tugula ni nyumanya ifuka tasi alkiyama joduma amen ni lame bagaw antina kuma indanya tayoro kacha ngani kene ni aundi ka kene wallahi asigile meche bame ka kene ka noye mukaddam ali sangari nanya tasogo mafoshu wallahi ni magowerati ana amake anofe kadaka majigika kadaka sabalika kadaka bonyaka kada akakira kanuka ni ala kira togo foni cheinde yoni kene iba sati anyeda la kali bora ajugula Allah Taala kuke anyeda lui ya rabbi ya Allah ala ka ke awni ale dalui amin ala kira ko ne labe baga an bi doni de fo ala kira la atise ka fo ka se ada aw ma burda tigi ka kuma me burda tigi ko ni chei ma chomoli ka jira eneni ela kan be doni de fo ala kan tise ka ala kira fo ka se ada na wallahi atise burda tigi ye aw wa ala kira don misalu ya fen jumeina abo fo anye burda kono fa kayfa yudriku fi dunya hakikatahu kaumunniya muntasallau anhu bil hulumi Alhamdulillah Allah Taala kaka kisi na kande
nɛma jidi a kan bundatigi ko ne ni e ma ya ko yalimaw sunɔgɔbagatɔ fɛn min nana sunɔgɔbagatɔ ma sugo la o bɛ se k'o hakika yɛrɛ dɔn wa o tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ e bɛ se k'o dɔn wa fɛn min nana i ma sugo la e bɛ se k'o tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ dɔn wa ko alakira ko a bɛ adamadenw ni jinɛw la ten de a bɛ diɲɛ la ten de Mustafa ko bɛ anw bolo i n'a fɔ a nana an ma sugo la donc an tɛ se ka hakika yɛrɛ yɛrɛ dɔn Alahu Taala k'a ka kisi n'a ka nɛɛma jidi a kan ne balimamuso ni cɛ in ka ko bɛɛ lajɛlen lamɛnbagaw ni cɛ in ka ko bɛɛ lajɛlen de kɛra kabako ye a daba ma bolo wallahi alakira ko yɛrɛ ye kabako de ye a daba masa bolo k'o kɛ kabako jumɛn ye jɔnniw ye ne ni e ye ɲɛnɛmaya ye ala ka dani ye ka alakira ka ko kɛ kabako ye ala ka dani ye Mustafa kɔni k'o f'i ye i k'o faamu tumana min na an fa Adama ni ale danna ni Alahu Taala y'a dan k'a bila alijinɛ kɔnɔ tumana min na ni ala ye alijinɛ fɛn bɛɛ daga a ye fo yiri kelen setanɛ y'a nɛgɛ tuma min na n'a y'o yiriden kelen in dun kuma la surunya la ni an fa Adama ni Alahu Taala y'a gɛn ka bɔ alijinɛ kɔnɔ k'a bila dugukolo kɔ kan a bɛ ka ala wele su ni tile ko ala ka yafa ma riwaya dɔw ko san 40 a bɛ ka ala wele ani an ba Hawaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲini dugukolo kɔ kan u taara ɲɔgɔn bɛn min Arafa kulu sanfɛ an fa Adama ka dugawu bɛna jaabi don min na a ye ala wele ni jɔn ye a ye yafa ɲini ala fɛ san 40 ala m'a kɔfilɛ a la nka a bɛna ala wele don min na ni ala b'a jaabi ala ye ni fiyɛ ale la don min na a hakili jiginna cɛ dɔ la ni fiyɛra la a y'a ɲɛ yɛlɛ yɔrɔnin min na a y'a sɔrɔ o tɔgɔ nɔrɔlen don ala tɔgɔ la ni fiyɛra ale la yɔrɔ min a ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah ale ninakili kan fɔlɔ kɛra nin de ye an fa Adam a hakili jiginna nin na ko ni fiyɛra ale la tuma min na ale y'a sɛbɛnlen ye larusu piyew la ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah o tuma na san 40 ne bɛ ka ala wele a ka yafa ma a ma yafa ne ma a man ka tubi minɛ o muhammadu in mana kɛ fɛn min ye ne bɛna ala wele ni o ye bi an fa Adama a sɔrɔla ka tawasulu kɛ ni alakira ye a ko n tigi ala n b'i deli i ka hinɛ na i ka yafa ma i ka n ka tubi minɛ muhammadu kosɔn Allah subhanahu wa ta'ala a ko Adama e ye muhammadu dɔn cogo di a ko tumana min na ni ye ni fiyɛ ne na ne wulila tuma min na n y'a sɛbɛnlen ye larusu piyew la la ilaha illallah muhammadu rasulullah a ko ne y'a dɔn ala e t'i tɔgɔ si fara i tɔgɔ kan danfɛn si tɔgɔ fara i tɔgɔ kan fo a ka sɔrɔ o danfɛn in ka di e ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ o de y'a to n ye n dama kasi la ni o ye i ka n jurumu yafa i ka n ka tubi minɛ Allah subhanahu wa ta'ala a ko Adama ma yɔrɔnin bɛɛ la n'i ka tubi minɛ ala b'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ suratul bakara la fatalaqa adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim ko Allah subhanahu wa ta'ala k'a ye kumakan dɔw ta Adama da a ye yafa ɲini a fɛ ni kumakan minnu ye ala y'olu minɛ ka Adama ka tubi minɛ o de ye a ye wasila kɛ ni alakira de ye ko ala ka yafa ma ni alakira sababu ye ne balimamuso ne lamɛnbagaw n ko Mustafa bɛ nin fɔ an ye a ko cogoya di a ko alikiyama don ko soronnali donba tigi ye ale muhammadu de ye n'ale ma maa min soronnali don i soronnali ti don a ko alikiyama don a ko liwawul hamdi bi ale de bolo n'o ye tanu darapo ye ko nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen bi darapo in sumana a don ale muhammadu de jɔlen bɛ o kunna ale de ye darapotigi ye nin don k'a da an fa Adama na fo ka taa bila ale yɛrɛ muhammadu la nabi kira laban ni nabi ɲuman laban alakira ka bonya tɛ se ka fɔ a ka fusamantiya ka kelen f'i ye ka bɔ kuma kɔnɔ Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala
ako ala kirama Qur'an kono ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman akwale na kamelekeu bi salatu keni cheinka arabuka na ku bala ka ke damne kumata la laban kumata la wa hali sisa u bala ka ke ni la mebagaw akwale na kamelekeu amana mune foka da oka ama be ko fa ale ala niu aka jo sugantilew ma minu jara ale ala ye ni ale ala yere jara buri ko de ka fara ale ka ko ka salatu ke Mustafa ka kuma bana ya pe Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an aya keme ani tanani akorona na ita me ko ala bi bara kelinke aba kono jong ayi ni ke ni yaka keta ngane ala yere bi minke o de ka salatu ke Mustafa ka ayi salatu chaya Mustafa ayi salatu chaya madaniyuka ayi salatu chaya zamzamiyuka ayi salatu chaya abtahiyuka ayi salatu chaya qaidul ghurril muhajjalinaka ayi salatu chaya imamul mursalinaka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jemiye madina ke tugu horomay kafara makkaka ami ala deli akan do cebay nga surunali kono ako ke kiray kanu boso fitini ni be albu sukuna kadugo ke ya rabbi ya allah sancama anga jeka kene isiki nyogon fe ananga khalifa mukadam sangari ya rabbi ya allah alaka kala no nyeme alaka kene sabati ya rabbi ya allah alaka anni alakra ka cebauna ka musubaw kunu nyogon fe bijahi nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi samil alim min asyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asna ala abdihi wa habibihi al-mustafa salawat rabbi wa salamuhu alayhi fi kitabihi al-aziz iz yaqul wa innaka la ala khulqin azim. ثم الصلاة والسلام على من فاق النبيين والمرسلين خلقا وخلقا القائل بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما الشيخ باشا جرى أنا كتب يا كوكو بسم الله أمي دعوني ambanyi ni sitigi ala fe Allah taala kan kisi ka boshi kana torona kan sinsini Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai ka fa masanye ko alhamdulillahi rabbil alamin nini kene ban soroli ka fa masanye ko alhamdulillahi rabbil alamin ni ala kan ni jetura banu no soroli kene kanya ka fa alhamdulillahi rabbil alamin ala ni che ni ustaz wal khalifa muqaddam se ali sangare ni ale soroli on ga sigidai na yano ala ni che na jenyo wanya soroli ala nyesranya jombay limania jombay ala kira sallallahu alaihi wasallama a jogo do bangine ni chemina anga malmatu bora ka fo no yem machinyi amba fo ala yikani chimina masami nalele ala kira sallallahu alaihi wasallama aka jonche bay ani ala yere kanubaga ala yere bi baraka chemiyi amba fo ala yikani cheni nchentanu na aka gafe salma ikono Allah subhanahu wa ta'ala ambara kalide nabili anti seka ala kira do ka se adana kuma te ka nga fo ka se adana ibi femin do ka se adana ibo de fo ka se adana ay meleke ma ala kira do ka se adana jinata do ka se adana wallahi obuno harama deni tie mimbi ala kira do ka se adana ay kuma la sunya na o dan fayerati ala bolo mimbi ala kira do ka se adana ka kira do ka se adana wadana ala yera de ma ala minyada ema ya Allah subhanahu wa ta'ala meleka bado bi abulu ni meleka ya ala kira sallallahu alaihi wasallam aka sana yelena
alakira ya kaba korala ayi meleke nyininga aka ebi ya muna ako nebi ya ni ko ne maburungu kisa kelen dukolo ko ka konga dafie nye sigina wili cha ko bisi ka dafie ako ni ko jikisa kelen ga jatie nye sigina wili che sangila bajila kojila konjila ako ne bisi ka dafie kuma la sunyana ako me muwani solela e kan shie kelen ako ne ti se ko salatu baraje min bi obolo ako ne ti se ko baraje hakifo meleka maseka alakira don ka se adana sallallahu alaihi wasallam jina ti se ka don buna harama den ti se ka don adon baga ala inde o ala yere de ya tanu ka ka ko ya ala akama chogodi ako wa innaka la ala khulqin azim ako ya bashirun nazir jogon nyumaya ko dafale do idila amba fo ala ye kani che kira intanunina awni ala kira fa sallallahu alaihi wasallam chemi ni ale de nabi nyuan bela jelinda ay kira bela jelinda ay chiden bela jelinda dan jogo nyumana ani jogo nyumana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tasliman فاق النبيين خلقا وخلقا ولم يدانوه في كرمه صلى الله عليه وسلم على الدجو دفل لو كتم على كتشيدن بيرا جيليكا اكا نبي يوم بيرا جيليكا واجو كاني كتم بيرا جيليكا نكرا باين يكو ايرما بو استولي وتمم مكارم الاخلاق اكو على نتي نكا نكا جوغو نيوانيا ودي دفا امبا اللهم صل وسلم وبارك ومجد على هذا النبي الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم كالكرا كجوغو كلين تاكا مثال كلين فيو لك بوكما كونو واتنا كجوغو كفو الله ينبغي بيري تشميما ala yere chemi mankutu aka gafe bay kono aka bo ala yero kateme ala ka danfen beka me kiraba sallallahu alaihi wasallam kana hadha an-nabiy mutawadi'an wallahi ala kratu majigino sallallahu alaihi wasallam ala ka majigi anjugula kayira majigi ala krako sallallahu alaihi wasallam man tawada'a lillahi rafahu Allah akone mo mi yira majigi ala kama ala yere de bi because ala kira ya majigi Allah subhanahu wa ta'ala aya korota fa kama ka gafe bayin kono wa rafa'ana laka zikrak ako ya Muhammad ni ala de yifu foli kota jonti se ka jigin tuni ni misri la ilaha illa Allah aba fo Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam emi yame ka datuni Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akeri mawajibi kira jogo baw an karambo bina no dabala mawlu kena sigi kunye munye ana ala kira jomodo katu sabali lendo anga sabali ko kira tu majigi lendo anga majigi ala kira sallallahu alaihi wasallam katu mi yafa ala ka yafa ye an jogola otumana amba fo khalifa sangare ko ala ka nasra herala nini kene bay sigili ye awni ka nyeda ala ka ni jetro banu ka amba fo ka ni che ni ala te asrati defensible sa wosa ana jeka ni ke nyogon fe ana deme baka bela jele mo ngo ka terme kelen donana ala ka sarake ni etazi chama ye jannatul firdaus kono khalifa ali sangare ale mi yere kera kenen sababu ye ale fana ye aka walanda di amma ala kira ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an kelen ko katani ni subhanahu wa ta'ala fi masami ni mama sindi kuma don dabla kuma tan masam ga masaya anya samo masade ka hinan la ko bolina anaka hinan kerengerle wallahi amina fo masami dugolindo ni fem bangene te ka masami bo amba fiye masambe duguma ni foi ta sanfe masambe sanfe ni foi ta duguma fana wallahi anga bo rahmani dema nini tede ne ko rahmani ni wallahi o masa an flo ka tanu kene ka o de ni tanu ka kan ni ko tan gela be ma ko tanu koradi o ba ko ni ko alhamdulillah ha o kelmatu de ni o fo dala tani muye ala ko do sinzi du ko ka
min bɛ ne Ala subahana wa taala barika dali yira i la ko k'a fɔ i sɔnna ne Ala ye bolo k'i bɛ fɛ ka ne Ala barika da kɛnɛ in jɔnni ka kɛnɛ an b'a fɔ fɛn fɛn ka kɛnɛ don si ka kɛnɛ tɛ Ala subahana wa taala de ka kɛnɛ don Ala subahana wa taala min ko n ye Muhamadu salo ka bɔ ɲɛdagu la k'a kɛ Muhamadu ye i n'a dɔn Muhamadu ko n bɛna fɛn f'i ye a la bi i b'a faamu e yɛrɛ na bɔ maa mun ko malo bɛ kɛ n'a ti kɛ i yɛrɛ ni yɛrɛ sama ka bɔ a la i yɛrɛ ye Ala ye kiraw bila ka na bɔ Muhamadu ye cogo min na n bɛna n da don babu de la k'o bɔ n'an ye bɔl'o la an b'a fɔ alhamdulillah rabbil alamin tanu bɛ masa ye min ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen da maa ye hadamaden dɔrɔn de fɔla wa jinɛ dɔrɔn de fɔla la a ko tanu bɛ maa ye rabbil alamin min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen maa ye arrahman min ye diɲɛ hinɛ lakɔ bɔlen k'a sɔrɔ hinɛ kulukutu de don n'a y'a keru ka tila ka cɛ ka yirila ko ale de ye masa ye ale de bɛ se nin na kulukutu kelen pewu arahamani hinɛ kulukutu kelen de ka sɔrɔ ka ɲɛmisɛnnin wo caman k'a la a ka jigin cogo fɛ ka dɔn i k'a dɔn ko ale de ye masa arahamani o de y'a to kuranɛ kalan ka sin k'a fɔ arabukan na an b'a ɲini u tigiw fɛ u ka sabali u ka muraja kɛ dɔɔni diinɛ tɛ sɔrɔ ni nɔrɔ tɛ zɔn fɔ arahamani diɲɛ hinɛ lakɔbɔlen n'i y'a yɛrɛ ɲininka diinɛ hinɛ in ye jumɛn de ye hinɛ kulukutu kelen Ala y'o de ta ka tila k'a kɛ ɲɛmisɛn k'a cɛ k'a bɔ tɛmɛ ɲɛmisɛn fɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la e min ko Ala bɛ yen e niyɔrɔ b'a la e min ko Ala tɛ yen k'i niyɔrɔ b'a la e min ko ayi maa yɛrɛ man da o Ala ko i niyɔrɔ b'a la e ye dugauden ye i niyɔrɔ b'a la e yɛrɛ tɛ dugauden ye i niyɔrɔ b'a la e ye dangaden ye i niyɔrɔ bɛ nafolo la nka ɲɛsuma tɛ dangaden t'a la o de kama ko rahman ko Muhamadu hinɛ munukunin kelen dɔrɔn don n y'o ta ka bɔ hinɛ 100 na 99 de ye rahimi n'a y'o lajɛ a bɛna mun fɔ ka da nin hinɛ in kuma in kan subahana wa taala bɛna f'i ye tuguni ni alifatiya kelen kɔnɔ seli tɛ ɲɛ min kɔ nafila tɛ seli aya min kɔ a bɛ tila ka na f'i ye ko maliki yawmidin i b'a dɔn k'a fɔ subahana wa taala yɛrɛ bɛ hadamaden kan k'i nani e yɛrɛ t'a dɔn k'a bɛ kana k'i nani ko k'ale ye masa ye don na don min masaya tɛ maa si bolo k'a sɔrɔ masaya ma deli ka bɔ a bolo ani maa ma deli ka masaya yɛrɛ tila nka bɛ nin fɔ e jɔnni ye komi e kɛ bɛ ka i yɛrɛ kɛ masa ye e yɛrɛ sɔnnen don i ka masaya ye Ala tilala k'o t'i bolo k'i bonya a kan i n'a dɔn ko dɔnni ani adamadenya ɲuman a bɛ sogolo fɛn ninnu kunna n'an b'a fɔ o ma ko ladabu ko rahman ko ye hinɛ lakɔbɔlentigi ye arahimi ne ye min ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye ko maliki yawmidin ne ye masa ye don min na masaya tɛ maa si bolo ni yɛrɛ y'a damana fayida ye an bɛ se ka kuma min kan kosɛbɛ nka temps t'en permettre Ala ka si nataw d'an ma Ala ka si barikamaw d'an ma iyyaka ya ma na'budu ma bɛ de bato Ala de ko don sisan masa rahmani bɛ de bato o de iyyaka ya ne ma na'budu n b'i bato wa iyyaka a ka nin yɔrɔ in kɔlɔsi kosɛbɛ gidoba bɛ nin kɔnɔ wa iyyaka ya ne ma nasta'inu ne bɛ dɛmɛ ɲini fɛ dɛmɛ nin ko don ka kɛ dɔnnibaw o dɛmɛ de ko don wa la ka kɛ nafolotigi o dɛmɛ de ko don wa la nka a bɛ se k'i kɛ nin bɛɛ ye Ala kan bɛ dɛmɛ di ne ma nin yɔrɔ in na Ala bɛna walawala ka da don i la e kana n'a fɔ sara ko Ala yɛrɛ ko k'an ka dɛmɛ de ɲini dɛmɛ nin ko don Ala bɛna walawala iyyaka na'budu an bɛ e Ala de bato wa iyyaka ya ma nasta'inu an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ dɛmɛ nin ko don ihdina sirata el mustaqima nin ye kumaba ye silamɛ min n'i bɛ nin fɔ e man kan ka taa maa don jo kɔrɔ dɛ e man kan ka maa siri dɛ e man kan ka maa kɔrɔfɔ tuguni dɛ e de ko sisan i da la nin yɔrɔ in na ko Ala n kanda ka bila sira kan sira min tilelen don ka taa e ye Ala subahana wa taala diɲɛ sɔrɔ nin de ma ne nin fɔ i da la o kan bɛ kabi diɲɛ k'a daminɛ an fa daminɛ fo ka taa se diɲɛ wuli ma i kabi silamɛ bɛɛ de ma ehdina Ala n kanda ila siratikal mustaqima ka taa sira ma sira min tilalen don
Yor be ko ni do na furuba kuma na. Ala ba mi ni bolo furuba kuma na. Parce que ni yera neka. Ka sura sabatleme dusugun ka. Ka sura akembe jogoyi. Siga tala be ke mu'mini be selimi na be mene. Nga na sura ni mi fora ngala de la. Ate dusuguna. A jogo tila. A kewal tila. Abi danga de. Subhanallah. Ko jabi ngalo de tigera. Ayi koloshe ni ne be seli bali atimene. Ni ne ba ke ka bato timene. Ni ne ba ke dusuguti noro. Parce que ebe ni mi fola hakan aka sura tiga kan nyumana ni sirle bi dusugun kono. I dambe ni na wa bi baraka ni ndeka. Allah bina wala halibi abidan yorena la masa subhanahu wa ta'ala be kontinu ni sura gelini. Ya fa ngona nya al fatiha do dungu do nganchi timene lahara. Nan sera ka do ka dala ka an jugo kai. Abina wala tuguni nako hidna siratal mustaqim ay ko Allah yarma bo sira beto do la. Allah bina bangi. Allah subhanahu wa ta'ala madaji. O de aka ko ne Allah yare kuma masali. Asangare. Ne Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad ne yare kuma masai. Wallahi. Allah kuma masai de. Ni kelen mi kana kanin fiye. Misali ta mi se ko di ni kelen ga korola mi te mi me faligi. Ni kelen kuma kuru kelen mi fla kono kuma kuru bakele ba be ko. Abebi kanga ala muradi di atisa dana. Antanyi don we. Abina mu wala ni yore na fo abina fo siratal ladina. Mo ka sirakudu an amta alihi. E Allah subhanahu wa ta'ala ne make jomunye. Ulu jonde ka sirakudu. Allahu akbar. Ulu joni kabilika nabi nyuma nununa. Anika chide nununa. Anika jonsanma nununa. Ani ala ere je nyomba nununa. Ani ala munsala evno fe ika dine barala. No se rejouit. Ulu ka sira de kudu. O de sirata lezina ana amta alaihim. Ne makera mamu. Ebi dania ala danaya madina. Abina munfani soran kelen kona tuguni. Akima ko naflatiye na soriti na sel fardatiye kata soriti na iten korodo. Abina munfatuguni ghairin arab kan dorondo. Ghairil maghdubi alaihim wala dolina amina. Ala nyeleme ede sele bi kala ki dama ka jibi ni be ala compositeur de to bibita ala mene sa so tege kono ni be subhanahu wa ta'ala compositeur ko di wallahi aya wolum flado wallahi telephone bi boloka wallahi net bi boloka ala reka netini neni kedro ala masara hamani bi yelme ka nyeda shima ibina mo fo masara manini ne yelme ka bu ka dimi koro idimina jomu koro Allah ye jomu free ni kandabatula ala mdiki yelme ka bulu dik ala be jago le ba fa amina ala reba ko amina nyabo na ya so nya fi tumi dambala e sonama e asiri dusuguna inengala yafo isimbu nya barake nende nyinene nende nyinene wallahi nekla ne kwa mina mina melgo fana ba fa mina aljabira akan ebe njabila ebe ni selila dungudu ebe misirata la dungudu ebe tala misirla je dungudu ebe tala hijila je dungudu ebe sungalo su je dungudu foi maboy jugula Allah ni manye amamene wallahi sil farda kili namina farda kili ma farda chama farda kili namina na doron ifara mu'minunka Allahu akbar eta ala yesango eta ala kuta yesango kake asangari eta yi sango niye kuna bila ya akuma kono mundalo ka o soli ay sol nandaka ay solu la dangoro badaka ay solu la kuntigi daka soli te soli mimbo ayo soli daka ya habib mbe mauma ay shu salatul fatuka ale de ala kuma kan foloy ala kuma kan folom ke anoro digi azaliyadu kadimiyadu kelamul qadimidu akolfilila jadidiyate waso sangulote larushite kurushite kalote jatirete masara man ben fo domina fu te kwa ba fola kay samola abika nga sol ni jonka nabiyuka ni salatu rasulullah ni salatu ni salatul fatwi sallallahu alayhi wa sallam
c'est Bachirou Madon ala ka don dama ala ka ando Muhammadullah ka ando Muhammad ka daw fe Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam ale de ko intaziri chemi bi kan ka kono kuma mina kira utala nabi nyuma utala na kira laban dana Isa ma Isa yelelen ko hatta la zamana wati jena ako ala kira ma illa besa e ka laban wati sera e bina ke khatimi o kuma sera an se to fla khatimi sallallahu alaihi wasallam ala de ko khoy khatimi Muhammad anta awwalu edi awwalu wa anta akiru edi labai Allahu akbar illa baina kuma sera rasulullah o kera Abdul Muttalib o asra musulman mina e Madina Aminata ato ñom be furla ka Abdullah ma son ka fur ke dun Allahu akbar parce que furu anaka wati o be ñon dafe ya habib o Abdullahi nafa bora maga ko kunda Madina ka kisa chama mko wati sera mbani kunya ka dauma rasulullah aya de sela Madina ka be arajabama safura rabbil akhiruma ay cibla ka tafa Aminata wahabu nyana onnana wa soro yera kontolo bi kan hafa a demso bay yala antina fende abudum talu yenu fo biya masia debe minen talakana sigi minen sigi yoro la doro ay kuma me fani bafe a gerala afala ko ya bati bani ni fe kan to kalfa jurun kono kana bo akono Allahu akbar ibina son saballidu ka sabal neki kuna wolo o kelen kuma mina ale talaka minon bla yani abi sigi kana sidi dona du dafe ka salam bla ahab la kan yini gal ka ko nana kalo mina tofle na akalo folo mabbe alam sama akalo folo be jumama ame fe ka anga wale bila bulu daka be o ama no arajabai ni ko tare tatere on yera flo kuma na o on yera kun kortolo lukoro ko tare tatere buye fala makuma mena furu sirla atalabla Abdullah ibn Fi ka be juma chu folo ma arajaba juma chu folo kuma amfle arajaba min nyona na o fana juma folo o fana bi amfle arajaba mina ale fana juma folo bena nin kaloima ale de kala kalo kle folo ko mo o nyona misali kuma mena na Abdullah do rafa ka bakatla abe ala batola kuma mena noro ye dukone sokona la labo iba fu ye kile do ala akal anoro o yobe min dona ay salamun bla Aminata la ay salamun kanda ako man anta ako edoni ako anna abul bashari ne fasu tufai akonna ngala yur kura ya e maluke ba min gabi ka tike ni kuma ilamede kira kononton dona kalo kononton kalo juma folo kira do bi Aminata ka wallahi an fa da salamun blala akwai no soja tarebi ta tarebi ala ka kira labba obi solola ala ko atene ka kirai ko atenge nabi nyumai fo mi tenkanu ninna ngala yur kura Aminata fe a juma folo ni bi dukulo ko ya rasulullah an fa da mai nike min to da aya ya to da Aminata nyefe ko abul bashari fasu tufa kalo flana yengelan kuna no so abanu Allahu akbar cebenga kalo kira wala duna o salamun blala o salamun blala salamun la ko ni soja tarebi tatarabi ala ka kira folo o bi solula biya kalo flana juma folay du ko ko ka ako man anta ako ne de sisuye ni to do li ba fo sita Allahu akbar ne de anfa dama chokorban bola ko abul bashar faso tufa ne de aka dinge min gala chide min gala nabi mai kalo sabana yengele an kuna kira don nana salamu blala ay salamu kanda ay nyin gal ke man anta ay fana joni ako ne de Idrissa ne de ba aljina kono aljina horom so ka fin gala ne de bola ala ko kateke nabi nyumai kateke kirai fona soro min la yurumta Muhammadu nanana ne be tu wala ka kan rasulullah ni la yurumta alai ni Muhammadu nanana soro la halala halala min ga la yur kura be tu Allahu akbar okma ala yake akoy jone koy Idrissa
ko nusuja bi ka foli lese alakira ma alakira sallallahu alaihi wasallam ako jon mi kana kan foye ne re badi sigi abi kan kan mana bone amina tayre de kan kan kisa ko alakira sallallahu alaihi wasallam o kuma ka lo sabana temena kalun nani na yungira do fana na do ka salamu black ako nusuga bi tarabi ala kanumba ya habib abi sallallahu ikanga fulla sama ko joni ako ne ikadro niebe ala kila ne de ko ne de nuhu nabi nuhu Allahu akbar ako ala ko atenge kirai ka tenge nabi nyumani fonni mi tugu chaina nyajira mo mi tugu chaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako mini ka fo pare ako tarabi ala ka kun o de filani kiraw la kuntigi o de bi solo la na la yu kura kala duruna yengelan kuna kala duruna yengelan kuna akbar do duna ko ni shifti ko ti pere bo ti buru gongon ti wili folo ko ti wili u bi do aleka yele ni bi ale bi yele bi afa ko ti kala be hada badin jole hada badiya sawra la ayo fana nyiniga ako man anta okelo ko salamu ko salam be kishibi afana ko tare bi tatarbi nusuja ba mi kuna jasoro ni demi o de bi solo la akbar muhammadu ako yani chenga ne foka tatare bla nena chenga ne munumunu ko kele kan ne munumunu ko fla kan ne munumunu ko saba kan ne munumunu ko nani kan ne munumunu ko duru kan ne munumunu ko woro ka soro keniski ki nyeshinema ka buru fla da kaburunga ka saroha salamu bla nena ako man anta ko ana ali ibrahim ne de alamne ako ala ne de min hakateri ni chain no asanga yango bila okma ekado kira benana ni na chugina fuka tabla kalu konton na ko wati sede do ko ronel tan ko ma be kilingilin dawma fuka takalu konton ba abe kitabu mu kono misra ko to fi ibtad kitabu ita kala je nabi mawlidun nabi habibi abo kitabu kono kitabu ma fla ya awala fi ma folo o shok bilbili doy arifina do ma fla na mi ya awala fi fana o fana shok bilbili do arifina do no ibrahim nyashi kawlaqi abaka mawlidin nabi habibi kono ni yata abako kira ka bagni abada min nini ala kan be sababa bi jayi mustafa an karamo habib kane ale fana yi walanda na famandi mauma ala kira koka sallallahu alaihi wa sallam farke ala samaja o soke sidna muhammadu yeredi o soke min be se ka boliniye ka se adali masama o soke sidna muhammadu yeredi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam aha ibi glola ni muye bi kasrati salati ala muhammad salim muhammadu ibi selimin ke bayna qabulin wa raddin ibi shumin ke bayna qabulin wa raddin ibi jaga min bo bayna qabulin wa raddin ibi hiji min ke bayna qabulin wa raddin o kore abebe mineni mina baliyake ka selika ala kale ko aminana adalu bi bulomi adana bini ala chemi la somun yasihu wala salatun liman taraka salatu ala muhammad akbar ika seli ika shu ika jaga ameni sharti de fika soli sina mbaruka rasulullah goima go ala ira de sina holuka barakalai ala ira de yofo ako inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ako ale ala anaka melekeu kubi soli ala kiram rasulullah kokma jominungo uka halala ya sabatiledu jominungo ku masoma ke fitiri wole wiye jominungo ku ye sena maruka singe don aye ko anga jega fara ana ale ala naka melekeu ka soli chaya ala kiraka allahu akbar akana ke soli kala nyena ibi soli minge kwa bi do France na mhodu darajaka la
ala ye daraja da k'a kɛ 100 ye ka 90 di Seydina Muhamadu kelen e 90 di Seydina Muhamadu kelen ma Annabiullah a kana k'i ɲɛna ko n'i ye sɔli kɛ alakira ma ko a bɛ dɔ fara alakira ka karama kan ala ye karama da k'a kɛ 100 ye ka 90 di Seydina Muhamadu ma Muhammadu a kana kɛ sɔli b'a ɲɛna ko n'i sɔli alakira ma ko a bɛ dɔ fara Seydina Muhamadu ka tiɲɛ kan ala ye tiɲɛ da k'a kɛ 100 ye ka 90 di Seydina Muhamadu ma ya habibi a kana kɛ i ɲɛna k'a fɔ ko n'i ye sɔli alakira ma ko a bɛna fɛn dɔ de fara alakira kan min kun tɛ alakira ko la la i bɛ fɛn min sɔli min kɛ alakira kan kɛ de ye kɛ n yɛrɛ ye sɔli kɛ Seydina Muhamadu kan kɛ n yɛrɛ ye de don Seydina Muhamadu ta y'a la a b'a dɔn ko karisa kɛra wɛrɛ a b'a dɔn ko karisa ye ne ka ɲuman dɔn ye o tuma a sɔlila ne Muhamadu kan o tuma ala nin kɛ a ye Allahu akbar man sɔlila alayya marra sallallahu biha alayha 10 marra Allahu akbar a ko ni sɔlila ale ciba ma siɲɛ 1 ko ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli ma siɲɛ 10 Allahu akbar ko ni sɔlila ale ciba ma siɲɛ 10 ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli ma siɲɛ 100 ni sɔlila ale ciba ma siɲɛ 100 ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli ma siɲɛ 1000 ko ni sɔlila ale Seydina Muhamadu ma siɲɛ 1000 k'i sogo haramuyara tasuma ma e bɛna o sɔrɔ i ka seli la kuma jumɛn e bɛna o sɔrɔ i ka su la kuma jumɛn e bɛna o sɔrɔ i ka jaga la kuma jumɛn e bɛna o sɔrɔ i ka hiji la kuma jumɛn sɔli alakira ma ko dafɛ ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli ma siɲɛ 100 wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu ala ka mɛlɛkɛ jate jɛn de b'o dɔn ala dɔrɔn de b'o dɔn mɛlɛkɛw ka siɲɛ 10 o tɛ 10 ye o tɛ 100 ye o tɛ 1000 ye o tɛ 10 ye o tɛ miliyɔn 10 ye o tɛ miliyari 10 ye o ye 10 min jate ma dɔn Allahu akbar antanye dɔn koyi i bɛ seli min kɛ i bɛ sɔli alakira ma a bɛ dɔ fara e de kan cɛ dɔ ka kɔlɔsi b'e bolo ko Cheikh Ahmad Tijani ko Tijaniya kɔlɔsi dɔ bɛ n balimakɛ bolo ko Cheikh Abdul Kadiri ko Kadiriya kɔlɔsi bɛ dɔ bolo ko Cheikh Ahmad Hamahullah ko ta ni kelen Sekine ma mɔgɔ dan ni dɔwɛrɛ ni sɔli tɛ Cheikh Ahmad Tijani ma waliyu dan ni dɔwɛrɛ ni sɔli tɛ Cheikh Abdul Kadiri ma waliyu dan ni dɔwɛrɛ ni sɔli tɛ Cheikh Ibrahim Yasi ma cɛw dan ni dɔwɛrɛ ni sɔli tɛ nin kɛnɛ ninnu fi huna tatanazzalu rahmatu rabbaniya ala ka hinɛ ala ka masaya hinɛbaw bi jigin ni kɛnɛw de kɔnɔ an ka seli kɛnɛw ko tɛ dɛ la ka sigi ta ka alakira ko fɔ a'azamul ibadati zikru muhammadin ala bato bɛɛ la sanfɛ ta alakira de kofɔli don e bi ala fɔ e bi ala dɔn wa e bi ala jamana dɔn wa e b'a kabila dɔn wa e b'a siya dɔn wa e y'a ye yɔrɔ dɔn wa ni sabu ni kunandiya bila n'i kɔrɔ i bɛ kunandiya de ta i bɛ sabu de ta ni sabu tɛ k'i bɛ kunandiya ta i t'a filasi sɔrɔ ala kɛra de ye sabu ye d'avion ni ala cɛ sira wɛrɛ tɛ yen ka se ala ma ni Seydina Muhamadu tɛ dɛ a ye jɔyɔrɔ kɛ ko ni ala kumana ye a m'a fɔ ale ka Fatimatu Zaharawu a m'a fɔ ale ka Hasan ni Huseinu a ko mo ala madi a ko ummati ni Muhamadu mando o daminɛ kɛra yawma ni'matil qalam don min ala bi kalamu yamaruya ko sɛbɛnni kɛ a ko ala ma ko min mun de sɛbɛn a ko maqadiri ni ala ka latigɛw bɛɛ sɛbɛn kalamu nana daminɛ kiraw la kira 313 a y'a bɛɛ ta kelen kelen kana fo kana se Seydina Muhamadu n'a mandenw ma n'a kumana kira min a b'a fɔ o n'a mandenw ni min ye ala bato a b'o don alijana ni min y'a kɔta a b'o don tasuma na a na se Seydina Muhamadu ma Aminata ka bajo ma waati min a ko ya ummata Muhammadin man ata Allah adkhalahu aljanna wa man asa Allah adkhalahu an-nar k'a b'a fɔ adkhalahu an-nar ala ko i jɔ a ko ta'addab ma'a Muhammadin wa ummatihi a ko kalimu i jogo ɲɛ k'i kuma cogo ɲɛ Muhamadu n'a mandenw fɛ tiɲɛ Muhamadu t'i n'a fɔ kira tɔw a mandenw t'i n'a fɔ kira tɔw kira tɔw mandenw bi ashrafi rusuli kunna akramal umami bi akrami rusuli kunna akramal umami
ni kiraw ka belebele darapotigi de an yɛrɛw kɛra mandenw na darapotigi de wallahi bangolo kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ko ande kɛra mandenw ye mandenw min ye mandenw bɛɛ lafsamandi ye mandenw minnu bɔra ka na ɲɛnamaya kɔnɔ diɲɛ na yan ko ande kɛra bɛɛ lafsamandi ye an y'a sɔrɔ jeli ngama alakira rasulullah o kuma n'i ma sɔli alakira ma k'i b'a fɛ i ti sɔli a ma ko a ye sini ɲɛsigi e ye wa i ka kan ka kɛ alakira fɛ ko a ye sini ɲɛsigi i ye sallallahu alaihi wasallam i bi sɔli alakira ma waati o waati la tuma o tuma na yɔrɔ o yɔrɔ la ala b'i ka sɔli baraji d'i ma a dafalen asoso wala wala ka kuranɛ kalanbaa joli bɛ yen olu bakari in wal qur'anu yal anhu alakira de y'a fɔ a ko kuranɛ kalanbaa joli bɛ yen i b'i ka kuranɛ kalan ka sɔrɔ a bɛ k'i danga i b'i ka sɔli kɛ waati o waati i y'a kɛ yɔrɔ min na ala mago t'o la i y'a kɛ kuma min na ala mago t'o la i y'a kɛ k'i to cogo min na ala mago t'o la e min bɛ sɔli kɛ ala mago tɛ e la nka i bɛ sɔli kɛ min ma ala mago bɛ o la rasulullah akbar iza kunta fi hammin wa diqin wa faqatin wa amsayta makruban wa asbahata fi harajin fasalli ala al-mukhtar min ali hashim wa sallim fa inna allaha ya'tika bil faraj akbar kulli galeya boyanayka ka ala ka hinaw tigar illa ka dugukolo koro illa ka hami boy hami chaya kanata nafla chama selde kanata qur'ana kalande ayi kanata sarakati chama bode isoko magogilala magogila masai ala kiradi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibi ala kiradi do ini ala che ika soli kola sinye kele kisigi ala min be enu muhammad che neta do ede bado rasulullah ala ake min bini muhammad che kama ne kan hami abena na ka glanye ala ba glaye sena muhammad kama Mulai Suleiman Balo ni ale yɛrɛ flaw dehi ale yɛrɛ fana ye aka nisɔndiya yira ni kira ko ye arabu kuma don so ko al-kalamu sa'abun la siyama inda al-kibari ayo sɔrɔ sufu la ko kuma yɛrɛ ka gɛlɛ kuma tɛ ni bɛ ka kuma isperieru cɛla Allah Ta'ala de y'a jigi al-Qur'an kɔnɔ ko innama yuridullah liyuzhiba ankum rijsa ala al-bayt wa yutahhirakum tatheera ko ale ala yɛrɛ ka laɲini an b'a fɔ dɔrɔn ko ye latigɛ ye sabula n'a ye fɛn fɛn laɲini o bɛ latigɛ k'a ka laɲini belebeleba dɔ ye jumɛn ye ka sɔfɛ ani nɔgɔ ani tɔɔrɔ k'o ta ka bɔ sirifin ninnu da la k'aw sanuya sanuya la sanuya min ye sanuyaba ye n'o ye a ka sanu wa a bɛ se ka maa wɛrɛ la sanuya o de ye tatiira ni yarabi yarabana ala k'a nafa ni sirifiw barika ye o kɔfɛ an karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn walanda b'u bɛɛ ni dugumala cɛ an ka mɔgɔdamuw bɛɛ bɛ yan walanda b'u bɛɛ ni dugumala cɛ ani an ka kalifaw nka arabu kuma donso ninnu ko tuguni ko likulli shay'in sababun fattabi sababa ko diɲɛ ko ko bɛ ko sababu b'a la k'i ka tugu sababu kɔ ne ka sababu nin yɔrɔ in na yan o ye n karamɔgɔ ani n balimakɛ ani n terikɛ ye n'o ye Fadilatu Mukadam Badara Alu Sidibe ka bɔ Jelibugu la ale de sababu ye n se yan an sigilen bɛ sigi min na sisan a mɛnna ne ko n bɛ sira ɲini dimi kan tɛ koyi ayi dimi kan tɛ sabula fɛn min don maa kelen tɛ se k'a bɛɛ fɔ k'a ban nka an kan ka bɔ yan ka taa wajulu kɛ yɔrɔ dɔ de la fɔ Amdala ye embouteillage dun bɛ yen wajulu wuli wagati b'a la o tigiw sigilen bɛ k'an kɔnɔ an ye layidu d'u ma nk'an bɛ taa déjà que alhamdulilayi an karamɔgɔw caman bɛ yan surtout min yɛrɛ bɔra la sisan n'o ye Abibu Kane ye a minɛla la a ma diya ne ye a minɛla la a ma diya ne ye a tun bɛ ka don n mɔkɛ b'a fɔ mɔgɔw bɛ Alakira fasa de dɔn mais kolo b'a la o a tun bɛ ka Alakira kolo de fɔ nin a tɛ k'a fasa fɔ a bɛ ka Alakira kolo de fɔ k'i sigi ka namɛ dɔrɔn o bɛ baraji min di jɔn ma Ala de b'o dan dɔn wallahi nisɔndiyara fo k'a fɔ nisɔndiyara wa kitun suryara sɔɔni mina pan kan sigilen to bilahi tellement a bɛ ka min fɔ o bɛ baraw la jarabi tiɲɛ n'a kɛra tiɲɛ ni maa jarabibaga n'i jɔra a kɛrɛfɛ dɔrɔn walima a mankutu fɔr'i ye dɔrɔn i bɛ tuni ka bɔ yen pewu
kakuma surya ka di masal ngado walandala nabila yusuf alayhi salam ani zulika bi nyokoy domina abo jeliga make sengena de inyani na de jeliga ko yusufu ma ko ekoso nine sengena nsengena kuna ekoso nine nyani kuna o yusufu ga degere ni kira ka degere alu tisura nyokana فكان نبينا في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم على دان فون دان دو سنسن باك مني بام غني ناني تا كولوك نبموي كولو سنسن كا كمه سبان تان سبتا كولوك كيري كولو سنسن كا مام غن دور تا ولا كو تو بلا قران كون انين دو بيفه go مام غن دور تو بدو كلا كولو سنسن ما دور تا ولا كو اولو العزم نو كله وتنجا كو على را كو مكو بالا مكو تجي توشيلا كله كما على بجي بحلكي نبي نوح بالا ابراهيم بالا موسى بالا عيسى بالا alaba ana bilibili berkleti berkleti chemi mamutu akadi niye mado mamutu ibe dando ala mado niya sanfe mogoy ibe fen fo sanfe mogola ima min fo duguma mogola me ala kira majamuka fo ito ni sanche wa rafana laka zikraka amma ala dile ala kan na fana a hormai me ala kira ko e femi bebi do sorala yafuzu bihi almusli lahu wal muhaddisu mami me ka baroke o bi do sorala mi me ka abarola me o fena me do sorala amma dile ala fe ala kan nyoro boyala mauluke kene kuna ja kene du ani maulude femi na kan asigi islame befe ay islame retere arama dem be kan maulusi ali kafiri al-kafir billahi Jalaluddin Asuyuti abe misalia kilinfo misalia abo kilinfo misalia te kulonge fende kurane kono fen kono to de ba kono kurane kono fen kono to halala haramu mukemu mutashabiu ani amiru ani nahyu ani kisa ani misalia la ani izza donc kurane fen kono to misalia wala misalia ti kulongule wala ni maminte klodo ati boro do na ati boro falendo taka boko ala kani sababu misali adi ala kira ko misali ama mangutu tami anta taslama ukane anta ta mu'minunga anta ta soriuna uka anta ta waliuka anta ta kutubuka kafir koro minti ala fe kafir te minti kira fe wallah ni guiti ala fe ni gui bikira fe ala songa soida ni guiti kira fe ala ti kono kiga fo itale fere ale ba fi ko ne ti fe subhanallah ala kan kishoma ko join ala kira ile fadu afadu ay afa abdullah kute afa balmake abi lahabi Jalaluddin tigibe abi lahabi de ke exemple ako iza kana haza kafiran jaa zammuhu bitabati yada ata annahu yukaffafu al-azabu bisururi bi ahmada fama zannu man bi ahmada masuratul wa mata muhaida ako ni abi lahabi de kera bebe tabati yada koro tabati yada koro jume ko abi lahabi ka bolo fla dangada amuso dangada adeun dangada abe femi soro o dangada abe do tasma de la mi emena dunwe atasma ti afio kuma be abi ki kono ka nyakara sansan abe doyi amuso be doyi adendo be doyi adendo kishira akono bekera abi lahabi la ka be jahannama kono na nana kibariya jeli na galotimi na wolofo baro tere kibariya jeli ko tene o tene ube jahannama la jaba wuli ka bo abi lahabi ka tene o tene dogokun tene o tene biduru ni fila de be samana tene o tene ube la jaba wuli ka bo ka jahannama kono ko ya to ka yere lafiya ko binyogon dun la ka ni soja ko kilingani ala kirai sallallahu alaihi wasallam kono kere o tay tene o tene me aga sarabe dama mi jahannama kono ala kira kula kafir do abana kirala abba kirala o ma bali kira ka hakela rasulullah ko islama ka hakebe chugudi maulude fenkete femina beke na fori mako bida korote ko aramusa mo do ba e ku ko ni bida korote aramu igwe bida korote ko kokura ka karamu ko chaman sigi ala tele so kana anta ni bida de me bida mendo bida tul asana de do bida nyumane do ko min sindira maulu yare ti bida yi ala yake bida yake don baw yake ma nyumu yake maulu kore jume
lettre te folo de ngata shifuru la Allahu akbar maulid anga hindu ba be jolima lettre te shifuru de do nkaramo madala ne bodo fani mo wore nyanema ala ka di sababa be anga ta murufi maulid a hindu e jume mi mun folo be binani waw be o wore o joli binani wo kore kle fana ala ka ni sababa lamun be o bisabai ni o fara binani woro ka be joli biolon fla ani woro dalu be o nani ni o fara ka be joli bishegi maulu hindu be bishegi ma nabila nunga kurun wati mina abe alakike ma bishegi ne kishira wallah ko wakati sira ala kani sababa be bara nunu bela jelen kuncele anyanga kuma galamani tin ambalma kala noy Abubakar Sangare ale ya kan nisodiya ira ni kene sigili alhamdulillah rabbil alamin ambe ala tanu ka barakada do bi salli ala kira kan sallallahu alaihi wasallam anaka kolewo anaka soddu kewo ani mo minun tugraw ko ni nyum mankele fo ka se dina ka doma damele ko fe na fo ya fo jogo minna noy ambe mawlu kene de kan ambal mange anan korake noy ali muqaddama ali Sangare ale ka kene de do ni ye islamo be ka kene de anno sondi ale ne do akene kam ko sube ambe ala fo ka barakada ka wali nyumando inshallah kene ngone akere ka jogo minna anno sondi ara ka sababu yake mawlu kene chama bisigi men nin sigi jogo min felani ninde kadi an yere ani an yere fana ninde sugande no yi ka fo kene ka sigi kuma minum be ke abela jelen be tabe ala kira sallallahu alaihi wasallam ka bonya anaka mangutu ira lila islamawma ka sababu yake mawlu yere sigi kun yere dewi ka se ka ala kira sallallahu alaihi wasallam ka ira mogo law ka se ka don ka ladigi donc kuma kera kene kanya alhamdulillah anno son dira kusobe ka sababu yake kuma nunun be bulla wode kan no ala kira sallallahu alaihi wasallam aka jogo kunyimiye anaka tabulo kunyimiye ulude yirara islamaw na kene kan donc aka chala fe nansira kanunun lamen kanunun ladigi sika foi sitara islama ya be segen minna ani islamaw yere be segen minna dunia kono tasoro abike sababu ye ko segen nunun belajelen ba ora anno son diara kusobe ambi karmo be fo ko barakada inshallah ambe Allah taala deli kene munu sigilen fleni munu sigira kateme munu be sena munu mena sigi ala ka beke ala kama kenewi ala ka beke ala kira kanu kenewi wa walanda nafa mamunu medi a kenew kan ku mine ka bara keni oye ambe Allah taala de ala ka o noya duwa munu fana kera a kenen nun konnala ala ka duwa nunu bela jilen jabi ka duwa nunu ke noroy ka suru anga jamana ani anda fe jamana ani islam jamana bela jilen ka ke baski ka do anga jamana ani jiye jamana bela jilen kono ambe Allah taala de li ala ka sigidan na tawira anni au bela jelena wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh